kana balaba sitan den toro yiri jugu fere bi video be boli jumɛn bi video ni y'a san kelen ne bala kumana dugutigilakaw kan ne o de fɔ sujet fɛn fɛn bɛ na ne bala y'a bɛɛ fɔ k'a ban ne tɛ foyi fɔ mun t'i ye o de ye walijuya ye wa n dun ye bamanan waliju de dɛ n y'a fɔ ni y'a san kelen n bɛ se ka video kan Mardiaɲare mɔdenw Mardiaɲare denw dugutigilakaw dugu sigira mun ye dugu sigi u ta ye dugu ye Bamakɔ aw ta ye dugu ye mɔgɔw ka bonya b'aw kan mais aw ye wuli ko dɔ la mɔgɔw bɛ se ka mun dɔn aw depuis Ala y'aw da aw bɛ wuli masakɛw de ye Musa Tarawele tile la n'aw ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan dugutigilakaw i bɛ taa sɔrɔ fanga dogolen don i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw wulila fanga kɔ u bɛ taa dugutigilaka ninnu fɛ yen politique ko nana daminɛ ni mɔgɔw wulila Alpha Umaru Kunare kɔ dugutigilakaw aw bɛna intervention na ATT tile ni mɔgɔw wulila aw bɛna intervention na Sanogo tile ni mɔgɔw wulila aw bɛna intervention na y'o faamuya wa Jɔnkuna tile ni mɔgɔw wulila aw bɛna intervention na Ibrahim Boubacar ka kuma tɛ faamu ni mɔgɔw wulila o fana kɔ aw bɛna intervention na mais ne bɛ fɛ k'aw ɲininka Mardiaɲare denw n'a mɔdenw yanni mɔgɔw ka wuli aw wulila ko jumɛn na mɔgɔw yɛrɛ ye fɔlɔ aw delila ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ko jumɛn na ko min n'a nafa bɛ se aw ka duguladenw ma aw ye ko jumɛn ta ko min n'a nafa bɛ se Bamakɔkaw ma aw wulila fanga bɛ se aw ma aw bɛ wuli ka jamana kɔnɔdenw wele jamana kɔnɔdenw b'aw lamɛn mais ne bɛ fɛ k'aw ɲininka est-ce que aw delila ka wuli ka taa fanga fana nɔfɛ k'a fɔ fanga ɲɛna ko jamana kɔnɔdenw mago bɛ nin de la est-ce que Mardiaɲare mɔdenw Mardiaɲare denw est-ce que aw delila ka wuli bozola nɔgɔlen don k'a fɔ ko u ka na ka bozola dilan bozola ɲagaminen don k'a na k'u ka ordre don bozola butigi ko la bozola filɛ nin goudron tɛ bozola ka fanga wele ko fanga kana ordre don fanga kana bozola dilan fanga kana bozola goudron dilan fanga kana bozola butigi dilan fanga kana bozola mobiliw bɛ jɔ tɔgɔ min y'u diya pusapusɛnitigiw bɛ jɔ tɔgɔ min y'u diya est-ce que aw ye mɔgɔw wele ka fanga wele ka ministère de l'intérieur wele ka président wele bozola yɛrɛ kungo la ka président wele bozola yɛrɛ jɔcogo bozola bɛ sanga sɔrɔ cogo min bozola bɛ dɔn cogo min na bozola bɛ wuli cogo min na est-ce que aw y'o kɛ Ɲarela Riko est-ce que aw ye fanga wele Ɲarela ko la est-ce que aw ye fanga wele Ɲarela ko la est-ce que aw ye fanga wele ka Mardiaɲare ka so ci k'a jɔ k'a kɛ masakɛ ka so ye est-ce que aw ye Mardiaɲare est-ce que aw ye IBK wele ka ministre wele ka Mardiaɲare yɛrɛ sankɔrɔta Ɲarela donda la ka Mardiaɲare dilan i y'a faamuya wa Bamako donda la ka Mardiaɲare dilan Arayida la ka statut belebele kɛ Mardiaɲare ye est-ce que aw ye fanga wele 26 mars ballontan yɔrɔ 26 mars nafa jumɛn b'a la est-ce que n'a kun kɛra stade Mardiaɲare ye est-ce que c'était pas bon aéroport Modibo Keita i y'a faamuya stade Modibo Keita i y'o faamuya wa pont des martyrs i y'o faamuya wa pont des martyrs statue martyr 26 mars mais Mardiaɲare yɛrɛ nafa kɛra mun ye dɛ ne bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ o Mardiaɲare nafa bɛɛ bɛ kɛ a mɔdenw k'u sigi ka fanga nafolo minɛ k'a dun Mardiaɲare mɔdenw a n'a wolodenw olu ta bɛ se ka kɛ c'est-à-dire Mardiaɲare tɔgɔ ka pan ni su kama ye mais a ye ko dɔ kɛ cɛkɔrɔba ye sa Ɲarela kaburu donna n'i donna ka taa bilahi Mardiaɲare kaburu n'a yiral'i la i tɛ kasi a ka saya la f'i k'a kaburu ye f'i tɛ kasi i mana t'i jɔ k'a fɔ ko nin de ye Mardiaɲare kaburu ye bilahi talahi n kalela Ala la i bɛ kasi Bamakɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kaburudon mun jɛlen don ni kaburudon bɛɛ o ye Ismaïla Darame kaburu Ismaïla Darame kaburu parce que o de furannen don mais ka Mardiaɲare belebele kɛ hali kaburudon in na yan'a ka kɛ kaburudon ye Mardiaɲare kun ta don a ka kɔmɔsɔnyɔrɔ kun don yan'a ka kɛ kaburudon ye Mardiaɲare ka donsɔnyɔrɔ kun don yan'a ka kɛ kaburudon ye Mardiaɲare ka delilikɛyɔrɔ kun don yan'a ka kɛ kaburudon ye Mardiaɲare kun taa yɔrɔ don yan'a ka kɛ kaburudon ye Mardiaɲare ninnu ka sutura u ka gundo kuma kun bɛ fɔ ye jamana in sigikan kun bɛ fɔ ye jamana in ordre kun bɛ di yen parce que yen kun ye Mardiaɲare ka jɛtu ye kaburudon in a belebele ma k'a da la a tɔgɔ ma k'a da la Bamakɔ i bɛ jigin n'i nana avion na i tɛ foyi ye 3 Caïman kɔ 3 Caïman kɔrɔ fa de bɛ Caïman na wa n ko Mardiaɲare i y'a faamuya wa
aéroport la athée ni bora ni be do diboli frontière la mardignarité ni nana Côte d'Ivoire fait mardignarité ni nana Mauritanie fait mardignarité ni nana Algérie fait mardignarité ni dona Ségou mardignarité ni nana Sigasso mardignarité ali Sigasso babemba a Tcheba ani babemba olube yo fama Sigasso Tcheba ni babemba be Bamugunchi yafa Bamugunchi jara o glané lo Ségou kono Bamugunchi jara be Biton Koulibaly be Damonzon be yo famewa Soni Albert olube Tombouctou yo famewa et quand on dalono quand bailo la umalueli bailo quand on dalono quand bailo la yo famewa mais ne be fait ka aw nyininka Bamako kono marjenyare bini aw ma wulo la de marjenyare diun aw ma wulo la marjenyare diun dugutigiya aye dugutigu fara ɲɔgɔn kan ko la an b'a dɔn politiki de marjɛɲare denw a ye mun de kɛ marjɛɲare denw a ye mun kɛ k'a nafa sera marjɛɲarelakaw ma marjɛɲare tɔgɔ la sa ri marjɛɲare a bɛ min ne bɛ fɛ k'aw ɲininka bɔn Mali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali dan tɛ Bamako ye Mali dan tɛ Bamako ye Mali fanga tɛ dan Bamako aw ka masakɛya tɛ dan Bamako aw bɛ se ka bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan dugudenw kungo la dɔgɔtɔrɔw taara grève la aw kun kan ka fanga wele k'aw kantigɛ da yira fanga la yo fama aw de fa ta ye jamana ye aw fa ta ye dugu de mais Bamako tɛ jamana ye o mais nafaji de ye jamana ye nafajikaw de ta ye Bamako ye bilahi tala nafaji cɛkɔrɔbaw bɛ balo la nafaji de ye jamana ye Bamako ye dugu de ye jamana kɔnɔ si dɔ ye Mali kɔnɔ yo fama masakɛ bɛɛ den dɔ kɛra masakɛ ye marjɛɲare denw aw ye masa ye aw parce que aw bɛ ka lamɛn aw ye masakɛ bonya b'aw yɔrɔ la mais fo aw ka ko dɔ de faamuya Bamako gouverneur bɛ yen o dalakan bɛ mɛn n'aw taw ye maire u dalakan bɛ lamɛn n'aw taw ye jɔnni fanga mago foyi tɛ aw la aw ka dugutigiya aw b'a dɔn pɛrɛ ni Jamako tɛ fanga mago tɛ aw la ni Bamako ka den ninnu kama tɛ fanga mago tɛ aw la n'aw yɛrɛ wolo den ninnu o jama minnu b'aw kɔ ani Bamako ka minnu o Bamako jama minnu bɛ aw kɔ masakɛ ninnu mago foyi tɛ aw la mais u b'a dɔn mɔgɔw ka bonya bɛ aw kan a y'a faamuya wa marjɛɲare denw mɔgɔw ka bonya bɛ aw kan i y'a faamuya Boso mama denw o de kama mɔgɔw ka bonya bɛ aw kan Turalakaw Surakaw denw o de kama mɔgɔw ka bonya bɛ aw kan o bonya min n'o bɛ aw kan mɔgɔw ka wulilen mɔgɔw kungo la mɔgɔw ka wulilen fana fantandenw kungo la u ka wulilen dɛsɛbagatɔ den ninnu kungo la aw ka wuli falatɔw kungo la aw ka bɔ jatimɛw kungo dɔ la aw fana k'a yira masakɛ ninnu na mun tɛ bɛn a tɛ bɛn mun tɛ bɛn a tɛ bɛn i y'a faamuya mais gawaw bɔr'u ka dugu la ka na dugu o gawaw de bɛ tila ka taa kuma ka t'u sigi marjɛɲare ka bulon kɔnɔ u ni aw b'a minɛ dunandenw i y'a faamuya wa mais fanga mago jumɛn bɛ aw la bozola bɛ cogo di bozola di musomanninw b'a dɔn bozola bɛ cogo min bozola cɛmanninw b'a dɔn bozola bɛ cogo min na bozola bɛ cogo di sira tɛ yen ni mobili b'i bolo bozola hali i t'a jɔyɔrɔ dɔn ni moto b'i bolo bozola i t'a jɔyɔrɔ dɔn pourquoi mais ni aw mago n'i ye bozola di sisan n'i ye premier ministre sigi bozola o bɛ solution sɔrɔ bozola la n'i ye premier ministre ka so kɛ bozola solution bɛ sɔrɔ bozola n'i ye Ibrahim Boubacar Keïta n'a yɛlɛmana bozola hali sini ɲɛ bɛ sɔrɔ bozola sirako la Ɲarela i y'a fɔ a magasin ko a bɛ ɲɛnabɔ Ɲarela sirako bɛ ɲɛnabɔ Bagadaji sirako bɛ ɲɛnabɔ mais ninnu de ye jamana in halaladenw ye ninnu de ye jamana in Bamako ninnu de ta don mais ninnu minnu ta don i y'a faamuya wa n'olu yɛrɛ ma se ka wuli dugudenw kungo la Mali kɔnɔ bilahi tala ni école kɔrɔbayara ka tɛmɛ ni école bɛ yen mun ka kɔrɔ ni Bagadaji école ye peut-être école fila je crois kelen tun bɛ Kayi mais école mun ka kɔrɔ n'a ye a man ca a tɛ tɛmɛ école saba kan hali Modibo Keïta y'a ka école kɛ Bagadaji école la a y'a faamuya wa mais o école in tolilen don o école ninnu de kun kan ka dilan o i y'a faamuya assemblée jɔra tout dernièrement k'a sɔrɔ école in bɛ yen o école nɔgɔlen o école in mais aw ye solution jumɛn ɲini o la est-ce que surakaw kuntigiw denw sigira k'a fɔ anw ka école n'i ye marjɛɲare su wuli bi bilahi tala a ka jɔ mais semaine kelen d'aw ma
Ni bozola ma fala ka fo matu. Ni nyarla ma fala ka fo matu. Ni bagadaji ma fala ka fo matu. Yo fama mais aw yere tsigile no mais aw bodoni sa anga pani dabla ni en fashu kama isa anga pana nyere kama isa ne fa ku e karsa ne fa ku e karsa oye I karsa dona todi aka tie aw nyere fana ka pana kama ande nga fo ko ne de kun fa ni ke fanga mo fo ite awla ya fama wa marjenyare modun mais marjenyare modun awulila muna malikula marjenyare modo awulila muna ale araida kula awulila muna nyare la kono nyare la beto dibi mune avancera marjenyare sale kana bla bila mu avancera nyare la marjenyare sale kana bla bila nyare la yele mana todi marje bombo nyare sale kana bla bila bala nyare sale kana bla bila amadu nyare sale kana bla bila moru nyare sale kana bla bila mune yele mana Sedouba nyagate kasa kana bla bila mou yele mana nyare la. Qu'est-ce qui a changé? Foy m'a changé nyare la. Foy kele m'a changé Bagadaji. Foy kele m'a changé Bozola. Foy kele m'a changé Dravilla. Parce que Dravilla nous est quartier croix oui. Bamako. Ode kama ou lotisse l'infiri la. Mais nyare la nous betodi. Qu'est-ce qui a changé? Rien. Bozola ka ou bato foy m'a changé. Nyarla ka ubato foi ma yele manyarela mais ali chini masake shimana mute na folo di awma masake shimana mute wardi awma masake shimana jamana bono ko mo bana aw ko kuma kama masake mu klela parce que ali chini mo baw de don masake mais aw funa ka kodo ke mo ye marjanyare modon ay kodo ke mo ye marjanyare modon ay aka dugu deun laje ay hina dugu deuna ay dugu deun kunga go kuma fo ay muso konomo ka kunga go kuma fo ay banabato kunga go kuma fo ay frakali ko fo ay kalanko nyefo marjenyare modon aka fra fanga ko dabri ni.com à te marché www.com à te genge www.com à te tourner www.com à te dabri ondala parce que bamana on continue dugutigi ta ka duguye ima fa mais black crow tay sofro ku dugutigi cité ke bi ka dugu bolongono na mara bolongono na black crow tay ya fama wa dugutigi ta ka duguye mente shi ni na obi sago ke dugu kono amba chere fo awnyena ya fama wa awye mogo labo code mena ay eron ke code mena ni fanga menacelite mais fanga menaceli awira ba kalama ni miseka ke masake doye a dotro ko ta grevula mu nyoko make jebe fadugula o ka ke aw fadugula mu nyoko make jebe badugula o ka ke aw badugula mu nyoko make jamana jamana be dotro ma delicata grevula ali Jakarta dotro ma ta grevula ali Indonésie dotro ma ta grevula ali Qatar dotro ma ta grevula ali Liberia dotro ma ta grevula Sierra Leone dotro mata grevula Afghanistan encore wele libe follow ni san yele mana marjanyare ka dugudew dodo kume barafo beke ou be barafo marjanyare be ni isigi yo fame wa boso mama be ni isigi ya suraka kutigi ube wele ube ni usigi barabe fo o barafo kunte dore de udu ka dugudew wa nyogonye o barafo kunte dore de mogo ka se kuye o barafo kunte dore de ka se ka mogo maintenir o barafo kunte o fana bula boy ni sanyela mana marjanyare ka komoso meke o komotu muzo ni demsanu o lo bulu do rompoina ubu laje chobeta foi tebli atoro obeka panau fa kamani Badra Aliko Alassane ni Al Hussein Kau kana panine au fa kamai au kau sigi ka fo kau fa Badra Ali abai Fatmata bintu ya Rasulullah au moke Muhammadu kona yau ban ka baraka la bodo janama kono ale de ko kau kana panau fa kamai kaye kodoke pour que au ira tobe fo kau nike besigileno Jelu bika bella pani fa kamai. Jelu era bika panu fa kamai. Funau bika panu fa kamai. Jamana bika pana fa kamai. Yo fama journaliste olu de bika panu era kamai. Ara se bati na nyogonau. Ara joso journaliste bibi na mali journaliste munu be sebenige. U bika panu era kamai. Seder chau bika panu kamai. Jamana jodem bika panu era kamai. Yo fama wa politicien do commencera ka panu era kamai. Ya fa batili ma pana fa kamai. Ara se bati fa batili do kwante batiri fato do batiri yera dona ya fa arashi bati ma son ki sigi ko parce que kale batili de arashi bati mi sigi kale kortum de na
n'a kuma wuli ka pana fa kamay an mo foy kunte arasi bati n'a kuma pana yere kamay an mutel tuwa ko parce que batili denu mo sima tuwa ko batili denu mo sima tuwa arasi bati ko parce que ko maraka denu mo ma tuwa arasi bati ko parce que ko korotum denu mo ma tuwa do bala ko parce que sita denu mo ma tuwa ko tenen denu akana daga ke chinois soma tuwa bu aka ke soma japonais na ma tien fo mo tala. Mais vous nous emmerdez. Karamo benou sigi, tapaji kolon deuna, doutri la kao benou sigi, massacre no fa buli la, massacre, mais aye doutri la kao, aye masalaka nounye, bamako massacre la kao nou, billahi depuis ala yuda, ou ma toufan, ou ma bof fanga shila, partout au pouvoir, ou ma delikabola. Ou a moun o te basye, parce que jamana deuno, mais ou ma delikabola de formou me jamana intéressé. Uma foi fomu me bamako fo uma foi fomu me bamako concerné masaka wolu wolu be delike molu ira teseka masaka wolu dugu kungola mane kwa nyare la kaw ou tisek ka président interpellé nyare la kungola ka député interpellé nyare la kungola ka député interprété ku interpellé bamako kungola. Audon on ne dou on denw anw no wani ne bala ma fo don da den do ba fo bilahi kalela ala la tiamu mi ka boli aw gelila tiamu mi ka boli farnya mun kume marje nyare la ne bala fo bamako be marje nyare nyogo mo farma mana na tese mo ma o cheya mun ba gelila dongele bilahi a den do be wuli marje nyare den do be wuli marje nyare mo den do be wuli dondola bilahi boso mama mo den do be wuli turela ka be wuli ubu bolo di nyogo ma ne kalela ala la o che fo dumu no be aw fo na o bemba ka o gelila bilahi dondola do be wuli be dugutigi asigi kala kelenga bilahi molo balia teke bamako ka la jena surtout gawana leun. Mais il faut qu'on se dise la vérité. Fanga tiedo de fonyonyana. Maintenant ça ni ala yake dugu mundira au mokema. Ode nana kasanga soro au moke bunyana parce que marjanyare ku klenenu. Marjanyare buyana barka kume marjanyare la. Marjanyare buyana marjanyare kume chiefo. Marjanyare buyana marjanyare ma tamaki. Marjanyare buyana marjanyare ma kuma flafo. Marjanyare buyana marjanyare ma tuwabu nale ngu marjenyare manata ali tubabu ye fere beke kube marjenyare ke masaika kurone ya famewa atirike no ye namara buche amaso jena uko janfa be ni kofo unana sure ye masai ulube mu faraika masayaka tu vois un peu mais marjenyare mode dugutigi la ka o jamana tugu depuis ala ye bamako da aw bonyanenu mais ame tien do fo nyogonyana dogotoro tara grève la aw ma wuli ka taw kan fo masake jamana sorrashu be sara aw ma wuli ka masake wuli yo famia wa bamako malo be gereya aw ma wuli nyo be geleya aw ma wuli yo famia wa aw yere ka dugu aw ma wuli okola butiki kon aw ma wuli sale mu mem ne bamako ateta aw fe bozola ka be sale fara butiki ni tiku be impôt musara koro fusepsen tiku be impôt musara katakata ni tiku be impôt musara baka daji kono ya famia wa nyare la kono bozo la kono ya fama o dama be se ka bozo la glan farani Aminata Dramane Traoré nana ni farani misra ali shini ni sana na ibe boki isigi bozo la farani ko ma se ka laba. Donc il y a le temps à ko wuli jamana de on fana il y a le temps parce que ne balaba fo awnyana abese ka digi awla ne balaba fo awnyana mais aw deumba do ko tiedo ne balaba fo awnyana aw sigi nyon deumba do ko tiedo ne balaba fo awnyana aw mo deumba do ko ni ne be fo aw ko fe ne balaba fo awnyana ne ba fo awnyana parce que kokuma ne bala tese ne te koromatrikelike mais billahi tallahi bozola mali kono ni quartier abese ka digi dola mais ni munya fam iba don afo kunye bozola ni ko kibeta bozola billahi kalela alala ni dona bozola kono bozola musokoroba utise ka tagama ala ni boutique tigu ala ni pousse ni tigu bozola ka utise ka tagama mobili be jodien jotugo bela bozola ka utise ka tagama katakata nu be jodien jotugo bela bozola ka utise ka tagama u don utise ka bolikare kono mais solution manini olulaw yo famia wa mais au sigilenu nyare la
Yo famewa mais ayata aka la jessa mais quartier nunu ou djumé ne fallait na quartier nunu na mune kera masaka ou fait quartier na mais aw de sigile no aw kan ka bo jamana kono dewne parce que jamana kono dew jigi yawye aw kan ka bo jamana kono dewne aw ke o ke ka weleli ke ibita soro ni fanga menasera fanga beta dugo aw kofe ni fanga torola fanga beta dugo aw kofe ni fanga be ado abeka menacer fanga beta dugo aw kofe aw fana bo eron bake ni blomba ngono aw be bono bazonye aw be bono finunye mais yani aw yere de la ka masaka nunu de la ka obunyawa parce que ni dugula don tonona président yi tuabu ka fanga nalenu mais ni mogo ye bonya to aw ka masaka aw be bo jamana kono dewni marjanyare modun marjanyare deun marjanyare jelu fla bozo lakao bozo mama shu yo famewa toure lakao aw bora ay bo jamana in kolasa ay bo jamana in deunye sa ay pani dabla naw faw kama sa marjanyare den do ka wuli ki jo marjanyare ka joro la marjanyare bozo do ki jo marjanyare boro la aw mena ka panaw fa naw mo ke kamanye ay panaw yera kamanye sa do ka ko do ka nga do ko jamana tigi wuli la do ka ko do ka nga do ka fo ko junda jungoro lai do ka ko do ka nga do ko jajaja uba foli muge ko te fari show ko ngonfo no nie do tige do be ngonfo bo do ka wuli ki jo sa marjanyare modun ay bo ibeka ko depuis élection na ne a fo mo nyina nga bufe yo famewa beba don fana de bozola ka ba don mena kura ka ba don nyarla ka ba don dravela ka ba don yo famewa aw yere wulo den fagara aw bonzon fagara aw jeli fagara yo famewa do fabna do fanana ka aw den ko fa bonne anina do ba den nana kana aw ba den faga mais aw ate wuli olusila ate wuli olamuna iba me drone ka aw kumana ko Brahma Touré ka fa la mais aw bora mo mi aw ba don pré mo mi aw fa den fa ya fa aw bi kla ka eron wore ko fanga demeni la kasorola aw fana mo wele kana sigi aw den wa fa lila ha mais tote kuina mbo de fa yana beba do tote kuina blene tote kuina de nin ko imbe tugo mina totala yo famiawa parce que kunato abise ka galon be tige fale ko nku miga mishi biri tiga woro nyongo obe tiga farache ya yo famiawa musokoro di berebe jo bere da sabade la shu bonda ya famiawa jubato bonda ani nafigi bonda musokoro ni berebe joini au ka dila jaga bere kana ke bere langulo yo famiawa demisani munu wulilen flene aban be fara kamba bilahi talahi anta dabla aban faw fara anta dabla ayan baw fara anta dabla parce que kele fladi mogo mumbi ka keleke wala sambe ta lahara o te sira kelenye mogo mumbi ka keleke ka se ka segiso o be sira kelenye ni murutigi ni beretigi ni marfatigi e kelela beretigi de ka fari marfatigi be mogo fara yoro janfe mais ni ya ni beretigi gerele nyona bilahi kalela ala la beretigi de ka fari on ni beretigi de tubani mu fantorola sugu kono ka lamo sugu kono ka korobaya sugu kono ka pan sugu kono ni ko hoyi oto lawuli de yo famia wa hoyi oto lawuli demu wolola lemuru kumuni fe ka lamo vinegri fe ka kodon tomi fe o te siran kumuyanye ya famia wa onye mogo muye on te siran on jele no an ninko on te siran parce que tien kelendro ni tien ya famia wa jobala fitini me kla ka video insurunya abo abonné à la page kono jobala fitini donc jobala fitini sanugo ya ka Facebook mais aka page jobala fitini ya famewa jobala fitini tout court abo abonné kono avec la ka surunya quoi aw fam jobala fitini me kla ka surunya peut-être bi ou bien chini avec son surunya ka kla ka barabella amo bela jelen fo en bede be nyogon bolo quoi maliga famille donc aw bebala en bebe nyogon bolo faso jobaga en bebe nyogon bolo yo famewa donc aw kana dala moriya te tien moriya koro de bamananga na karamogo ya de o de be wule bamananga na ko mori na fra mori dro karamogo de fra munu be wajuli ke munu be islam ya fo o de be wule manika kana bamananga na ko mori donc moriya te barai moriya te kurane kono moriya te tien
ali mɔgɔ min ma sun a ma seli bamanan mun ma sun a ma seli a tɛ don mɔgɔ gasi la a ma deli ka sun n'a ye ala deli en tant que a tɛ nkalon tigɛ a tɛ kalabanciya kɛ a bɛ balo a halala la n'a ye kuma min bɔ a da ala b'a kɛ parce que ala ko k'a mago bɛ da de la da mun bɛ tiɲɛ fɔ ala m'a fɔ k'ale mago tɛ da la da mun bɛ gulɔ minɛ ala ko k'a mago bɛ da la da mun bɛ tiɲɛ fɔ donc silamɛya yɛrɛ ye tiɲɛ de ye n'i ye kuranɛ dayɛlɛ bilahi talahi k'a fɔ fana ko ala tɔgɔ 99 ko ni 100 n'a dir'i ma k'i bɛ kɛ waritigi ye nkalon ma tɛmɛ a kan ala tɔgɔ n'i ye ala tɔgɔ kelen fɔ ni ne ko ala n'a y'i diya e k'a fɔ jabar alwahab a bɛɛ ye kelen i bɛ ka ala dɔrɔn de fɔ n'i ko jobala ni ne y'i laminɛ n tɔgɔ o de n'i ko musa ni ne y'i laminɛ n tɔgɔ o de i mana fɛn o fɛn fɔ i y'o faamuya mais k'a fɔ ala tɔgɔ bɛ wari d'aw ma nkalonden don ala tɔgɔ ni ala tun tɛ fɛ mɔgɔ k'a tɔgɔ dɔn mɔgɔw y'a dɔn cogo di n'i ye fɛn o fɛn sɛbɛn mɔgɔw b'o dɔn ni ala tun tɛ fɛ a tɔgɔ ka dɔn ala tun t'a tɔgɔw sɛbɛn donc a tɔ bɛɛ nkalon i y'a fɔ sirunɔ bɛ mɔgɔ min fa la i y'a fɔ ne fa sirunɔ tun ye didani n'i ko didani a b'a fɔ han n'i ko tijani a b'a fɔ ko han mais est-ce que ne fa bɛ se k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye didani fɔ k'o bɛ wari sɔrɔ ou bien ni mun ye cani fɔ n'i ko soma tubabu i dan tɛ ne k'i laminɛ de n'i ko bala i dan tɛ ne k'i laminɛ de mais dɔ fɔli bɛ taa wari di mɔgɔ ma cogo di o tuma na ne ko ala bɛ diɲɛ da tuma min na ala b'a tɔgɔ da tuma min na est-ce que wari tun bɛ yen mais ala kira tile la est-ce que wari tun bɛ yen sallallahu alaihi wa sallam mais a tɛ patapatakanw dabila ka bɔ anw na a tɛ nkalontigɛdenya ninnu dabila de wa han a tɛ ninnu patapatakanw dabila de wa ni tɛ manamanakanw ye wa kilisi kuranɛ kalanni bɛ se ka wari di mɔgɔ ma ni mun bɛ don silamɛya la i ka don silamɛya la n'i donna silamɛya la k'i ka kɛ waritigi i bɛ sa fantanya la n'i donna silamɛya la k'i bɛ nɔrɔ de sɔrɔ i bɛ sa fantanya la n'i donna silamɛya la ko walasa i ka den de sɔrɔ i bɛ sa ka sɔrɔ i m'a sɔrɔ silamɛya donkun ye aridinɛ ani tilennenya de ye i y'a faamu wa mais mɔgɔ si kana don silamɛya la diɲɛ kama parce que a ma na diɲɛ kama i y'o faamu mais a sariyaw ni diɲɛ bɛɛ y'a kɛ a bɛ wusaya parce que tiɲɛ dɔrɔn de b'a kɔnɔ mais a tɔ bɛɛ bloku Buye Aïdara bɛ baara de kɛ ko wari b'a kun a bɛ baara de kɛ i y'a faamuya commerce i y'a faamuya wa magasinw i y'a faamuya wa donc o b'o de kɛ i n'a fɔ umaru i n'a fɔ ko tiɲɛkuntigi bubakari siriki mais magasin baden tun b'a bolo makan a tun bɛ baara de kɛ o de kama a sera ka silamɛya financer mais karamɔgɔ mun sigilen don baarakɛyɔrɔ tɛ karamɔgɔ bolo layila mɔgɔ y'a fɔ k'u ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ de baarakɛyɔrɔ de tɛ jɔn bɛ furakɛ fu n ko mɔgɔw bɛ wari de sara n'an bɛ taa an bɛ se sitan den toro yirijugu feere kana balaba a wasalenba one love à vous tous cani bilen de sitan bilen de tɛnɛn bilen de buye bilen de bala bilen mamutu diko bilen de bala bilen cɛkɔrɔba bacili mohamɛdi bacili denkɛ bala bilen a dankisɛ dan de cdr général dabridabrini.com mɔgɔ t'a dabiri an dala www.yɛrɛjɛya.com a tɛ dabiri a tɛ an t'anw yɛrɛ jɛya aw de b'aw yɛrɛ jɛya www.somɔgɔjatigɛ.com an tɛ mɔgɔ si somɔgɔ jatigɛ mɔgɔ kana taa an somɔgɔw jatigɛ i y'o faamuya wa donc ala k'an bɛn malidenw one love à vous tous